ani monsieur Bani Nyonso Mor Lamine Ban au conseil tola monsieur Lamine Mor Lamine Ban ini clé aba eretlina ay matoro tawna awrawdu somo ga kene ay basu fuitana saba aywa ambe radio Lamine ke jama bela jelen fo minumbe malikono ani minumbe maliko kan ka radio barakalaw fana fo ka tiesela tabarakallah aywa president tokola ambe annana au ka nyinigali jabi donc amba ka blala hakito bala sallallahu salim minye kunafoni be talike femina iba ka fo aw ye jerejekulu ye mun be tumarango ka akaw la fasa aninka ukumada jamana yere krefe o kuma chamana iba sura bi ka jo chamanke minye kibaraw ye namake ake watula adola teme mawkulo kan ibi abi bla minye nyina walma minewre kono donc am feka don wat labayna kibara laban membe au conseil yere gunkan aywa kibariya lava minumbe akacha doni yaro au conseil de malien de l'extérieur ka barake chugula abara dobe minumbe ke faso kono ya yere anga siège la noye au conseil de malien de l'extérieur secrétariat exécutif ka siège la ya ado fana be anni andamata ke anni partenaire ou de bake partenaire sugu kaja anga partenaire folo et l'état des ministère de malien de l'extérieur femme ka yamari akono bon partenaire were ou be mi ONG ou bien organisation internationale ou bien organisation de la société civile bon mi maliko kanana ye bara chaman be ke conseil de bazou fe yaro au conseil de malien de l'extérieur ka polo fara mimbe jamana o nyefe polo fara bi wolumla ni wolumla awo bon o polo fara nunu fana be chesiri la ulu ka bara famba be ke uni fama mi jamana tigo ni ube jamana minun kono o fama minun be ou bien mission diplomatique et consulaire donc o bara nunu fana ni u tlantla ibasoro a bara famba ye lakana bara de protection des maliens établis à l'extérieur o de anga hami foloy aywa o protection des maliens de l'extérieur ibasoro bibi na yoro minun ka kalan kosobe bate protection des maliens de l'extérieur pada kode do amma tele kelen kote aywa jamana kelen kote mais jamana do be minun ka kalani wati na katame jamana weraw kan no ye par exemple crise migratoire be jamana minun kono awo no ye Algérie ani Niger ani Libye ani Maroc no ye duguma sra minun beta duguma sra fe farajala bara chaman be ka ke o fanfela la ni ye Maroc jatimne Maroko fanfela la mogo minun ba fe ka Maroko ceci kata farajala bon kosaina mois de mars ni na chaman bala ulu yoro soro prison na ka fara korole minun tumbe donc o kibaria ani anga conseil de base mimbe Maroc ani anga ambassade ani anga fama yere ambe cesiri la pour que kuna foni ni mogo minun be polola yi ma chaman de do akachani ma keme ye minumbe bolola Maroc na tisi ka se ma keme fla yere ma yoro nyefe Maroki oye Maroko koy awo bon mi tungaranke minumbe Niger yaro Niger ka tungaranke yere boala ibasoro réfugié ube kele Mali kono mo chaman taru yere kalfa Niger bon mo minun koni minu ye tungaranke minun tara tunga srafe nu sera ka bloquer Niger jaman bala ambe ani OIM ani gouvernement malien ambe ka nyogon deme mo minun balanindo kungo kono ani Sahara kono na ku yoro nyini ku bla comment dirais-je OIM boloka ani gouvernement ni OIM ka barake hukmu mimbe ka nyogon deme pour que rube se ka segin tugumina o maukacha mo bakele ni mo keme woro ni biwolo la ni kodi tundo chama nana do fana be sira la kana aywa bon fana mo minum be na soro réfugié ou de do kele fam fela la minum bora anga koron fe kata sidi Nigeria bon anga bolo fara mimbe nin tele flyna
sanga secrétaire général a kembe ka tourner damne kata réfugié ou ka kana pour que ka laje réfugié nyamo minumbe ani réfugié yere ka laje la hale ou la hale minunga uni fana deme minum manga minun kaka ka alaje ka jatumne kola bon miye Ukraine fanfelay awo yaro telemin wulla Ukraine ni risice anga mo be a chaman bala uluye kalangelawdi ado fana bala kalangelawte mais fitine yusoro ayoro la kasoro usiginembe en ka koro ado be usiginembe ado be ko demba yawti be o la hala ya kono na ma minum bloqué lendo Ukraine minum tum bloqué lendo Ukraine ma bi woro ni mafla a jaman sera ka ideme deme kata jamana werewla ado fana be Ukraine kono na ulu masika boka ka da la hala ya chamana ado bala dewni furu musawde bubolo e minum Ukraine seben be minum bolo minum tese kata demba ya to ou bien yerew desera ka demba ya labo ka da kan ka fo mali seben dama tuntu bolo e ba soro orisi embe jamana mingono o sebende bubolo no dun kera ibe jamana mingono no be kelela na fara ko be ka bo e ba soro jamana kuntigo ye balili ke minu ye Ukraine comment dire demsinim binye kenew ye ko na bo bo na fara ko ka balili ko la e ba soro do bala abibi anga mo kunka tigatula donc demain koni au comité de crise konona na ni gouvernement be ka baraka ñewon fe ministre des maliens de l'extérieur ka ñemo yala pour que ka la je demain minun ka kan ka la suma sani u ka se kana minun ba fe kana minun ta fe kana fanani wati sera nu ma se kana ola ulu yere be fere ñini u bise ka u yere kana ou bien u bise ka kalange chugumina adu bala u yela ñini ke pour que u ka se ka demain u ka kalan poursuivre soit quoi qu'en soit mali kono ya o jatimne be ka ke gouvernement fait comité de crise kono nana au comité de crise sous conseil de malien de l'extérieur simbala bon abara do fana be oye ani ONG italien te anga projet do be amba wele ko before you go ani projet flanam be na be wele ko barani yiriwa o projet flying projet follow oye de ka mo num ba fe kata Italy sanu kata ka Italy joko nu sharia uni barake joko minun ka ganka ke Italy la sharia kono ni no famu yo kono nana ka o kala na pour que nu ye seben soro o be contrat nyana man soro kata Italy ka saro mata dogo la o be ta sira jelena o projet abiste na halsa ambe ka mo kala frontier follow o ye ma bisegi ani segi olu koni ka kalan janfara kosɛbɛ caman kɛra la mais halisa kalan in ma ban an bɛ ka poursuivre bon projet min tɔgɔ baara ni yiriwa o ye jɛkulu caman de faralen don ɲɔgɔn kan an ni taama ti cɛ n'o ye ONG italien ni ye mais a ɲɛmɔgɔya bɛ comment dirais-je le tonis bolo au conseil des maliens d'Italie an b'u fo kosɛbɛ parce que nin baara in au conseil des maliens de l'extérieur ka comment dire baraka ñogonyani Italie ce ambe au conseil des maliens d'Italie fo kosobe ku ka ñemo Idriss Bunne fo ale fana cesirilendo ala kosobe barani yirwani o yede mo keme woroni ko pour que ku deme o kasi ka kalam bara la ka musa ka duma o se ka barake na ko bara la chumina ou bien ka barake comment dirais-je mécanique chumina kati cercle kono commune flabi yele ke bugu ani comment dirais-je yele ke bugu ani bon ñinana ko flanan ko waaw flanan ko d'accord mais basita la en tout cas kati cercle de do tabarakallah donc oye barke ñogonya min be ke ani ONG uti no temena ka boy oye séminaire ude c'est-à-dire ka séminaire ke ani mairie ou séminaire ke oye accompagnement mi o ke oye action coopération sud allemand ka takeda do be na be wele ko GIZ olu de be ka andeme o bara la pour que ka mairie ou deme mairie bele jelen ka do ka nyeta gafe kono na be wele ko plan de développement économique social et culturel ka tungaranke ka ko do kono tungaranke ka kan kala kana chugumina ani nu segina ka kan ka deme bara la chugumina anu nyona okay donc bakuru bala para minumbe au conseil la nin semaine flat temene pour en résumé nimbara ude do jatigi ya fanfela la fana anga bolo la fara mimbe Canada
olu fana tungara ka ɲɛmɔgɔya la u bɛ ka u cɛsiri pour que mɔgɔ minnu dɔnna kura comment dirais-je Canada k'u dɛmɛ u ka sigi la baarakɛ fanfɛla la ani sɛbɛn fanfɛla la initiative ba b'u bolo yen a bɛ wele ko jatigiya donc mentorat façon dɔ de don pour que ka mɔgɔw dɛmɛ donc ka mɔgɔw ka faamuya dɔrɔn au conseil des maliens de l'extérieur ye malien bɛɛ lajɛlen de jatigi ye kɔ kan o jatigiya a bɛ se ka kɛ politique mɔgɔ ye a bɛ se ka kɛ yɛrɛ kɛ baarakɛla c'est-à-dire an bɛ malien bɛɛ reçoit i bɛ o conseil kɔnɔ i tɛ o conseil kɔnɔ i kɛra politique ye i ma kɛ politique ye donc an tɛ mɔgɔ si considérer k'a fɔ ko parce que ni an ka hakilina tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ou bien politique mɔgɔ de don mais an ni fanga de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala ye mɔgɔ Mali kalifa minnu na an n'olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que yamariya sɛbɛn de b'an bolo k'a fɔ ko reconnaissance d'utilité publique o kɔrɔ de ko bɛɛ lajɛlen nafa an b'o de an wulilen don o de kama an tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an tɛ tɔn bɔ tɔn na ɲɛmɔgɔ fana min bɛ yen ni Mali b'a bolo an bɛ o de dɛmɛ pour que Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min. Tabarikala. Monsieur Mamadou Lamine Ban an b'i fo i ka an ka ɲininkaliw jaabi o fana diyala an ye kosɛbɛ kosɛbɛ sabula a bɛ kɛ sababu ye jamanaden maa caman jamana kɔnɔ jamana kɔ kan olu bɛ kunnafoni sɔrɔ an b'i fo i ni ce Monsieur Mamadou Lamine Ban. Merci bien. An b'aw fo kosɛbɛ ka maliyɛnw fana minnu bɛ Mali kɔnɔna na k'u fo c'est vrai que an bɛ baara kɛ kɔ kan mais tɔn caman bɛ yen par exemple musow tɔn dɔ bɛ yen ko ambassadeurs olu ni président Habib Silla y'u accompagné ka activité belebeleba bolo da n'o ye ka duwawu kɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ basigi ni hɛrɛ bɛ se ka segin jamana kɔnɔ cogo min donc o kɔrɔ de ye jumɛn ye ko halisa Mali ko kɔni a kɛra kɔ kan a kɛra Mali kɔnɔna na an ka ɲɛmɔgɔ a sigilen bɛ a kama a b'a a kɔlɔsi pour que u bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ ale fo an b'a ka baarakɛɲɔgɔn fo minnu bɛ institution na n'o ye CNT conseil économique social et culturel ani o conseil de collectivité ani minnu t'a la ani maliyɛn fɛn fɛn min bɛ tɔn kɔnɔ ani min tɛ tɔn kɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Tabarikala o diyala n ye. Merci bien Monsieur Ban k'an bɛ waati wɛrɛ. Merci. Nous qui Monsieur Mamadou Lamine Ban ye au conseil de Mali l'extérieur ale tɔgɔ la min ye kuma ni kuma ka se k'a lajɛ kibaruya minnu bɛ tɔnjɛkulu ninnu kɔnɔ an fana ka se ka jɛ k'o parata ani ɲɔgɔn cɛ min Mamutu Kamara hali bi an bɛ to o babu kelen kɔnɔna na an bɛ munumunu salo kɛ hali bi an ka fɔli duman ninnu lamɛn an bɛ segin ka na Mamutu Kamara taalen ɲɛfɛ min ye maato ye olu nakun an na fɛn min bɛ tali kɛ yɛrɛjɛkulu fila an kɛmɛ k'an tɛgɛ mana bɔ olu fana nɔfɛ min ye conseil supérieur de la diaspora malienne o maaw ye anu bi an b'u k'u ka wele ma kɔnɔ sɔɔni ka taa se min ye an b'a wulikajɔ bolofara min wele n'o bɛ ministère de Mali l'extérieur et de l'intégration africaine an ko u ma min ye yɛlɛma kuraw kɔnɔna na ko ministère des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine Mamutu Kamara donc olu fana ka bolofara min bɛ yen nɔ n'u b'a projet wele ko co-développement n'a ɲɛmɔgɔya bɛ docteur Alu Bari bolo an n'ale fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nataw la jamukan kɔnɔna na nka sisan sani ani olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ 16e maaw ka taa se min ye co-développement ye fɛn min ye an bɛ an kanabɔ kura ye min ye jamanadenw ma janko waati laban in na ko caman kun kɛla an ma se ka fɛɛrɛ ka an da don o barow la ni jamukan kɔnɔna na janko kɛrɛnkɛrɛnnenya la malidenw bɛ jamana kɔ kana na jamukan in dabɔlen bɛ aw de ka se ka wuli ka aw fɛla di kow kan a y'a ye k'a fɔ min ye Union africaine ale kɔni ye a ka babu bɔ k'a bin olu ye a jira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga maaw k'u b'a ɲini k'a fɔ cɛmancɛ fanga n'a bɛ mɔnɔ ka fara kɔrɔlen kan ko kalo 16 k'u bɛ se ka se o kundama ma nka min ye CEDEAO ye olu ko ayi ko kari ka k'olu ti bɔ kalo 12 kan o kalo 16 ni kalo 12 a bɛ se ka kɛ CEDEAO a bɛna sɔn Union africaine ta fana ma ni o ye kalo 16 ye nka min kɔni ye gɛlɛya ye an bɛ se k'a fɔ Mali jamana b'o kɔnɔna na kabini janvier kalo tile 10 ka bɛn san 2022 ma u ye kunbɛn min kɛ Akara Ghana faaba la ni o tun bɛ CEDEAO ani UEMOA ka kunbɛn ko fɔ o tun bɛ senfɛ u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali ɲɛmaaw ye k'u bɛ ka u sen sumaya min ye kalataw olu labɛnni na ko o kadara kɔnɔna na fɛn min ye gɛrɛntɛ k'u bɛ da an ka jamana kun fo waati min na ni jamana ɲɛmaaw n'o ye marabagaw ye ni olu ye hakililajɛlen ta k'a fɔ kalataw bɛna labɛn fɛn min ye gɛrɛntɛw ye ko a dɔ bɛ dɔ la ko a bɛ se ka wuli ni o kan de
o mali ɲɛmaw kɔni kun ye mun dajira o la o kun ye san 5 da kelen ye nka u ye dɔ bɔ a la ka dɔ bɔ a la laban in na min ye Goodluck Jonathan ye Nigeria jamana kuntigi kɔrɔ ale min bɛ tan ka segin na cidenya la Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a fɔ ale taara ni cikan min ye o de ye k'a fɔ Mali kɔni ɲɛmaw ye a jigin kana fɔ kalo 24 na fɔcogo wɛrɛ la san 2 nka o bɛna ta min ye CEDEAO maaw ye u ko u ma sɔn o ma dɔgɔkun tɛmɛnen na min ye kunbɛ dɔ ye o kun kan ka kɛ kunbɛ min na n'u kun ye an ka jamana kuntigi yɛrɛ wele cɛmancɛ fanga ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta o tama kɔni an bɛ se k'a fɔ min ye jamanaden fanba ye olu ka hakilila kun tɛ jamana ɲɛmaa ka taali ye o hakilila kelen nana kɛ jamana ɲɛmaaw fana olu fana ka min ye hakilila ye fɛn min kɔni ye taama ye a kun fɔla ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye k'ale tɛna ye akara t'a la ko ka ko fɛn min kɔni ye cidenw ye ko olu bɛ taa o dɔ kun ye minisiri min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kun ye ɲɛnabɔli kunna n'o ye minisiri Abdoulaye Diop ye o minisiri filanan kun ye min ye a tɔgɔma ye n'o o ye Abdoulaye Mayiga ye n'o ale bɛ administration territoriale kunna minisiri wɛrɛ min kun kofɔlen bɛ taama na o de kun ye Ibrahim Ikasa Mayiga ye min ye maa naaninan ye o kun ye Fatumata Segu Diko n'a ye minisiri délégué premier ministre greffe Ibrahim Ikasa Mayiga ale ye refondation n'o ye yɛlɛmakuraw o kun ye b'ale de bolo bi an bɛ don min na i n'a fɔ bi donc min ye kumakanw ye a tolo cogo la Mamutu Kamara a nana laban k'a fɔ ko kunbɛ min bɛ ka kɛ ko o kɔni ye jamanakuntigiw yɛrɛ dama de ka kunbɛ ye sabula jamana ɲɛmaaya ko k'ale tɛna se ka yen sɔrɔ nka n'a ye ciden minnu ta la ko ni kuma sela Mali ka fanfɛlaw ma ko u bɛ se ka to yɔrɔ jan min ye diɲɛ kunnafoni sirakɔrɔw ye ko ka min ye kuma u fɛ an kɔni ma jaabi kɛnɛrɛnlen sɔrɔ ni min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'a datila ka don min ye baro in na nka mun kɔni ye kuma jɛlen ye n'an b'o dɔn o de k'a fɔ kɔnɔ a ma taa a kun kan ka maa minnu fana bila ka taa k'u nana fɔ ko jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye min bɛna kɛ k'a bɛna kɛ soju kɔnɔ ɲɔgɔn ye de ye ni o ye huis clos ye o bɛna ɲɔgɔn ye dogo ni dogo de la o kɛla sababu ye min ye tamaden minnu kun kan ka taa Mali tɔgɔ la olu y'u ka dugutagaminɛnw olu y'o foni an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamanadenw hakilila ye jumɛn ye an kun bɛ ka siran fɛn dɔ ɲɛ ni o ye sunkalo ani gɛrɛntɛ ye sunkalo kɔni a donna sabula min ye Mali kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ sun daminɛna kunungo bi ye an ka don filanan ye an bɛ dugawu don kɛ ne baw ni kanubaaw bɛɛ lajɛlen ye an ka sunkalo k'a don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la Ala ka musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ye Ala ka tɛmɛ ko ɲuman di an ma Mamutu Kamara an bɛna nɛgɛjuru sira labila lamɛnbaaw ni kanubaaw ye o fana ka u fɛla di min ye nin ko la minnu bɛ weleli kɛ n'olu yamaruyalen don o de ye malidenw ye janko minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ jamana kɔkan na olu bɛ se ka weleli kɛ k'u sen don an ka nin baro in na nka minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ aw bɛ Mali kɔnɔna na k'a daminɛ min ye Kayila ka taa bila Menaka ka taa gosi fo ni ɲininka dugu min bɛ yen nɔ ni o ye Furu ye walima ka taa gosi fo Nara aw tɛ weleli kɛ aw ta ye lamɛnli ye Bamakɔkaw fana y'o cogo kelen ye aw ta ye lamɛnli ye nka fɛn minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ n'olu bɛ fɔ a kɔnɔna na aw bɛ se ka tɔmɔta caman sɔrɔ a kɔnɔna na Mamutu Kamara baara ye o cogo ye nɛgɛjuru sira m'an tɛgɛ bɔ a kan min ye 20 24 78 78 20 24 98 98 8 n'i bɛ yɔrɔ jan na i bɛ 00 223 bila a ɲɛma ka sɔrɔ ka 20 24 78 78 walima 20 24 98 98 Mamutu Kamara ma fɔlɔ bɛ nɛgɛw la allo allo an b'a ni tile somɔgɔw ka kɛnɛ tɔgɔ ni jamu b'an wele ka bɔ min ok Guinée Équatoriale Djigiba Traoré Djigiba ko bɛ cogo di ne bɛ fɛ ka min fɔ transition ni CEDEAO mɔgɔ ninnu ka ko ninnu na kɔni CEDEAO mɔgɔ ninnu olu bɛ ka France ka défend ko ninnu na quoi ayiwa donc ne kɔni bɛ min fɔ an ka mɔgɔ ninnu ye o kana jigin san 2 ni dugu cɛ parce que mɔgɔ ninnu ka sira tɛ kɛlɛ in ma min na quoi awɔ donc ne bɛ f'u ye n'u bɛ sɔn san 2 ma san 2 tɛ foyi ye i bɛ mandat fɔ 2023 donc san 2 tɛ foyi n'u bɛ sɔn o ma n'u yɛrɛ tɛ sɔn o ma u k'a to yen parce que u bɛ France de ka baara kɛ quoi u tɛ sariya kan quoi ayiwa voilà donc n bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana suma haliba ami merci bien Djigiba Traoré Ala ka suma tɛmɛ merci beaucoup ami merci bien ko ka foli bɛ daba Tunkara ye a b'a mɛn n'Ala sɔnna ma ok merci bien Djigiba nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la aw minnu bɛ k'an lamɛn k'aw to Mali kɔkan na aw de ko don aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 00 223 20 24 78 78 walima 00 223 20 24 98 98 awɔ a bɛ jamukan min kɔnɔ o de ye aw ka tunkarankew ka jamukan ye an k'a ma ko diaspora Mamutu Kamara de bɛ choix kɔli la nin waati in na ma bɛ nɛgɛw la nin waati in na allo an b'a somɔgɔw ka kɛnɛ
alhamdulillah. Todma jamunduma ka an wele ka bɔ min Tanjawa. Sogodogo ka bɔ Guinée Équatoriale. Sogodogo. Ko bɛ cogo di Sogodogo? Alhamdulillah. Guinée Équatoriale kaw. Tɔɔrɔ Amba. Sogodogo kuma b'i bolo. Ayo lajɛ min fɔ ko CEDEAO ka o fɛn o. Nka olu ta ye Maliko yɛrɛ de ye wala duman de ye. Ɲininkali tɔ min bɛ yen. Parce que an y'a mɛn ko jamana 15 don mais ko jamanatigi 5 dɔrɔn de tun bɛ yen. Bon munna olu bɛ jamana tɔ minnu ma taa olu fana ma mɔgɔ bila ka taa. Ɲininkali tɔ min bɛ yen nɔ. N'a sɔrɔ n'u bɛ mɔgɔ bila ka taa mun ma a bali ko anw ka mɔgɔ tun tɛ se ka taa. Normalement Sogodogo. Normalement. CEDEAO bɛ ɲɔgɔn ye min kɛ jamanakuntigiw ni premier ministres chef d'État ani chef de gouvernement ka ɲɔgɔn ye de don. Mais ni problème kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ jamana min kan kuma dɔw la a dɔw la o tigi kan ka se ka mɔgɔ wɛrɛ bila ka taa k'a sɔrɔ président ni premier ministre tɛ o kan ka se ka kɛ. Surtout Mali tɔgɔla kuma tun bɛna taa fɔ a kɛnɛ kan donc Mali ka mɔgɔ bila ka taa o kun kan ka se ka o choix kun kan ka se ka u kun kan ka se o possibilité di Mali ma. A bɛ kɛ maa min yɛrɛ kun kan o yɛrɛ de kan ka taa quoi. Kun tɛ di kuntigi kɔ. N'a kun tɛ Mali kun kan sa par exemple a tun bɛ se ka mɔgɔ de bila ka taa. Ayi nin na kuma dɔw la ne ka kuma bɛ yɔrɔ min nɔfɛ komi gouvernement ɲɛmɔgɔ ni président ka réunion de don nka kuma dɔw la n'a bɛ jamana min kun kan ni président y'a ye a tɛ se ka taa gouvernement ɲɛmɔgɔ tɛ se ka taa u kan ka se ka mɔgɔ wɛrɛ ci ka taa quoi. Bon olu kun man ka ban kuma dɔw la a bɛ se ka kɛ u kun kan ka sɔn Mali ka lasigiden dɔ ka ye kɛnɛ kan au moins ka taa don kuma na. Bon o la ne ma se ka fɛn de faamuya o la quoi ou bien fɔ Maliko yɛrɛ de wa ma taa Sogodogo bolo quoi. Ɲininkali. En tout cas ko ye nin de ye. Ami inchallah. Ami merci bien. Sogodogo a ye sun daminɛ yan. A ma ye kɛnɛ kan bi yan. A ma ye kɛnɛ kan bi. An y'a daminɛ kunun. D'accord tabarikala. Aw ka tile bɛ cogo di a ka fisa? Bon a ka fisa dɔɔni. Ayiwa Ala ka ɲɛ ka d'an ma. Fariya t'a la kosɛbɛ quoi. Awɔ Ala ka tɛmɛ ko ɲuman d'an ma. Amina. Ni Ala sɔnna a ma. Merci bien Sogodogo. Ok Touré. Merci bien Sogodogo. Nɛgɛjuru bɛ aw ka bila la aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati na jamana kɔkan na 00 223 20 24 78 78 20 24 98 98 radio Jakafo. Nɛgɛw la nin waati na allo. Oui allo. Ani tile. Awante somɔgɔw. Tɔɔrɔ t'u la somɔgɔw ka kɛnɛ. Tasuma foyi t'u la ko k'i fo. Nba tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Madi Kulubali dɔn ka bɔ Libreville. Madi Kulubali ka bɔ Libreville. Madi ko bɛ cogo di? Ouais ça va un peu. Nba Libreville kaw dun? Tasuma foyi t'u la ko k'i fo. Nba i Kulubali. Aw yɛrɛ dun? Ouais ça va an bɛ yan nɔ baasi t'an na. Nba lamɔgɔw ka basima tɛ. Baasi tɛ ça va. Ok Ala kana basi kɛ. Ami. Merci bien. Kuma b'i bolo Madi. Voilà en fait n b'a fɛ ka n da don aw ka baro la. Awɔ. Bon an kɔni an bɛ Ala deli a bɛ ɲɛ cogo min na a bɛ kɛ ten mais ne kɔni bɛ min fɔ tradition mɔgɔw ye. Particulièrement fɛn dɔw bɛ yen u bɛ ka ɲinɛ o kɔ quoi. Parce que bon n t'a dɔn f'a ka souci b'o kan mais premier ministre k'a lajɛ. A ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan parce que yanni mɔgɔ wɛrɛ bɛna an ka jamana jɔ an yɛrɛ de b'a jɔ fɔlɔ quoi. A ka jama fara ɲɔgɔn kan. fasoden jugu tɛ yen hakilila ne ka hakilina ye min ye hakiliw kɔni bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ parce que i bɛ dɔ bila kɛrɛfɛ o de bɛ kɛ sababu ye k'a ɲɛ quoi n'i ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan pendant temps fitinin dɔrɔn de don san fila kɔnɔna de don donc a ka ca don ala fɛ tradition bɛ se ka passer o la k'a ɲɛ mais n'i ye dɔ kɛ kɛrɛfɛden ye a tɛ marcher o cogo la quoi ne ka hakilina la ayiwa voilà merci bien a diyara n ye Madi merci bien aw yɛrɛ dun a ye sun daminɛ waaw an ye sun daminɛ kunun tila ka tile bɛ cogo di a ka farin walima a bɛ tɛmɛ non vraiment an ka tile ma farin ayiwa yɛrɛ la yan sun kɔni alhamdulillah a ka nɔgɔn tabarikala an bɛ dugawu kɛ ala ka tɛmɛ ko ɲuman d'a ma amina rabi inshallah ala ka sunkalo ɲa ka d'a ma amin ala ka maliba ala ka kisi amin ala ka jamana ala ka bɔ janfa kɔnɔ amin ala ka jamanadenw kan bɛn amin merci bien Madi Kulubali merci bien Mamtu Walmakɛ bɛ Gabon Libreville Kamarakɛ est ce que ni Kamara bɛ sun Kamara Kamarakɛ ka sun o bon j'ai l'impression que e kɔni bɛ sun la parce que ɲɛbala dawolo jalen don c'est-à-dire i kokoyelenba don je ne comprends rien et ni sun tile filanan ye allo allo ani tile somɔgɔw ka kɛnɛ
tɔgɔ duman jamu duman i b'a wele ka bɔ min n b'a wele ka bɔ Guinée équatoriale Guinée équatoriale i tɔgɔ ne tɔgɔ ye Modibo Dukure i Dukure Modibo kuma b'i bolo aya basi comme bon ne kɔni bɛ ka kuma CEDEAO ka yɔrɔ de kan quoi an ka transition mɔgɔ ninnu ka taa n'a ye dɔrɔn voilà an b'o de f'u ye parce que i b'a dɔn nin baara façon n'i y'a daminɛ bon n'i y'a kɛ ni siran ye dɔrɔn bon i tɛ fɛ a ka se yɔrɔ min na a tɛ se yen quoi voilà donc ne kɔni bɛ min f'u ye dɔrɔn u ka taa n'a ye dɔrɔn u ka avancer n'a ye dɔrɔn a banna CEDEAO filɛ nin ye CEDEAO sigikun tɛ jamanadenw ko ye koyi CEDEAO sigikun ye président de ko ye ayiwa voilà mais Modibo o la an bɛ to embargo kɔnɔ nin cogo la non an tɛ to embargo kɔnɔ an tɛ to a kɔnɔ a bɛ ka digi anw kelen na n ko a bɛ ka digi an bɛɛ de la voilà anw bɛ ɲɛji suru la nka olu fana bɛ ɲɛji suru la a bɛɛ o cogo kelen ye voilà n'a banna n'an ye ɲɔgɔn sɛbɛ dɔɔnin na a ka ca Ala fɛ yɔrɔ hali ni jamana wɛrɛ ye an ta ye ɲɔgɔn na kɛ o bɛ bonya quoi parce que CEDEAO africains ka baara la quoi u bɛɛ français ka baara de la ayiwa voilà donc ne kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o de don u ka taa n'a ye dɔrɔn wallahi anw bɛ Guinée équatoriale an lafiyalen de don tu sais an content don ni Assimi ko continuer n'u ka baara de don u ka n'u kɔfilɛ dɛ wallahi u ka taa dɔrɔn ayiwa voilà minnu bɛ mankolon ci la Bamakɔ ye parce que i b'a dɔn mɔgɔ b'a fɔ fasoden jugu tɛ yen o tɛ tiɲɛ ye o fasoden jugu bɛ yen mɔgɔ b'i kɛ jamana kɔnɔ i tɛ faso yɛrɛ ɲumanya fɛ i b'i ka poche dɔrɔn de fɛ olu dɔrɔn de bɛ kulo la sa kɔnɔ n'i ye Mali ta maliyɛn ta 100 o 100 i b'a sɔrɔ 8 o de bɛ transition fɛ donc mɔgɔ tɔ ninnu olu kɔni t'a la olu ka bɔ yen dɔrɔn ayiwa voilà n bɛ se ka min dɔrɔn de don quoi ko kɛra cogo o cogo dɔ tɛ fɛ a ka ɲɛ voilà donc vraiment n bɛ aw fo merci bien Modibo Dukure k'an bɛ Guinée équatoriale ka bɛɛ fo inchallah o bɛɛ b'i ka foli n'Ala sɔnna ma k'an bɛn merci hali bi nɛgɛjuru b'aw ka bila la min ye 00 223 2024 78 78 2024 98 98 jamukan min bɛ sigi aw ye min ye karidonyaw tileganfɛla fɛ n'o ye tunkarankew ka jamukan ye diaspora an b'o kɛnɛ de kan karamɔgɔ daba tunkara a ma kɛnɛ sɔrɔ bi min ye Abdou Toure ale bɛ ka jamu ta Mamutu ale bɛ ka an dɛmɛ walasa fɛn min y'aw ka se ka kumakan mɛn k'aw to yɔrɔ jan na choix kɛlɛ ale b'ale de bolo Buwa Jabate ale bɛ ka sɛbɛn kow ɲɛnabɔ maa bɛ nɛgɛ wele allo foli an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin min ye karamɔgɔ balimamuso ma ni o ye Sala Sisɔgɔ ye nin waati in na ale bɛ k'an lamɛn ka bɔ New York États-Unis n'an donna min ye Amérique dugukolo kan min ye Grand Sila ye nɔ ale bɛ an lamɛn nin waati in na an ka foli ani tanuni bɛ ka taa a ye Safiyatu Mariko ale bɛ a ka salonbaden kɔnɔ nin waati in na min ye kelen bɛ wuli kelen bɛ sigi farafinkun ni tubabu kun a bɛ k'o digi maaw kun min ye États-Unis d'Amérique nin waati in na allo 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 an tile somɔgɔw ka kɛnɛ allo minnu bɛ k'an lamɛn Mamutu Kamara an b'u ladɔnniya k'a fɔ n'a ye nɛgɛjuru wele ka ban ni nɛgɛjuru n'a tala a bɛ k'an lamɛn fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la a y'o bɛɛ datugu a ka kuma telefɔni na o kumakan jɛlen don o la kumakan tɛ sumaya fiyewu allo allo an bɛ segin a kan min ye nɛgɛjuru sira caman b'an bolo yan nɔ nka mun kɔni bɛ bi n'o ye sababa ye kosɛbɛ n'a bɛ se ka weleli kɛ ni gɛlɛya t'a la o de ye 00 223 20 24 78 78 walima 00 223 20 24 98 98 maa bɛ nɛgɛjuru la allo allo ani tile ani tile an b'an tile somɔgɔw ka kɛnɛ n balimakɛ merci alhamdulilayi tɔgɔ ka bɔ Itali tɔgɔ duman jamu duman Balo ka bɔ Itali Balo ko bɛ cogo di ati foyi tɛ semaine tɛmɛnen ne tun ye daba wele quoi tun ko k'a bɛna lajɛ n'a ni ministre sera ka ɲɔgɔn ye quoi alhamdulilayi a ye ɲɔgɔn ye donc an tun ye kuma dɔw bila ni ɲɔgɔn cɛ bien sûr mais bi karamɔgɔ yɛrɛ ma se ka kɛnɛ sɔrɔ a sen b'i kɛrɛkɛla donc a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ voilà donc dɔw nataw la ni mun bɔra la an b'o da i kulo kan Balo sinon an ma ɲinɛ a kɔ ok bon n bɛ fɛ ka mun fɔ ka fara o kan allo bi ne kulo b'i la Balo naam n bɛ fɛ transition mɔgɔw quoi u ka Abibu Sila n'a ka mɔgɔw au conseil malien de l'extérieur mɔgɔw ani 16e mɔgɔw u k'u bɛɛ gɛn ka bɔ CNT kɔnɔna na
buka aw de sigo o buka aw de joro fay nunu te ka fo nyaw ye o be ka mu nyaw ye ni anye kartina ko problem na ni na san julie abi san dama na bo voilà donc nunu te fo ila ni war ni no drone me balo sani ka jigi ibiyoro la ti jigi italoro la sabla gouvernement de be ka ko ere benyina bo voilà bon gouvernement de be ka ko benyina bo mo munu sigile ma to la nulu de kan to la kuma fa on ne ba wole téléphone na aw na on ne be kele ke téléphone na o be mi mai u sarale no akama o be mi ni galto u dube bo fara la do ko ka gouvernement da ko ko CNT ko nana ko ka député du balo aw afamna mali o be ka saya no shuti ka se ka boya ka taga yere shu ba de ne be no munu ka ta malla me u te ka se ka identifier do be munela aywa mo fu nu ni sampre da balo ambe akato ni lembaw fe minye kuma ye ambe kuma di mawma wala sanga se ka kuma bunyani karama kondana bebi ka kila di ka soroma ke ni nyon doga ni nyon sama ye ulu te anga layni ni jam kan kondana kuma munu fola balo fe ambe akato ni lembaw fe ni kuma nu teme chugala ambe nega jusra labla mawye anga kuma bunyani karama kondana kuma nega jurlan wasina allo aleka nega juru foshila nega juru sra e minye 00223 2024 78 2024 98 98 na minye franci denena minye tijani marko albe franci kaw fe ni wati na mba fodante fulla musa salbe franci kaw fe no mba fodante fulila ala jon katika ka musa fatuma ta de korba siteno sumbe chugodi mabi nega juru la allo ama wareta naga jurbe auka blala amun me jumana ko kana nabukan lame ni wati ni wat kirina lenyi awyi absaga naga juruci 00223 2024 78 2024 98 radio jakafoy mabi naga jurla allo basi foyte sumo wa kene roke tawad ma jumon me bamuli ka bomi ayo damla ko batani ma to infamia de aketu gasika kan Sadio Dambele ka Espagne Sadio ko be chogri Sadio ba fete Dambele ba Sadio kuma bi bulu okay nam donc ala ka mali basgi Allahumma amin rabbi mun be fama kun ala ka aseduma Allahumma amin ani akila mu mboka bimbi allo abina fo Sadio kan ga yudu Sadio ebe ya ko hakila mboka bi voilà donc o de transition kunye wati min fo CEDEAO sans fla CEDEAO ma ko kalo ta ane fla ino african ma ko kalo tan woro e ga kila jme ni bela bon le kon do yam mu ni transition fe ko jija unu ka bo fola quoi voilà parce que mali be position ngambi ambela jele nyabala transition be kata tuka min la kana be ka sabati quoi aywa voilà ko ni gala je ko ben fela ko ngala ni de pas bien quoi d'accord ok parce que nous essayer de la mer amano ko so transition ka jenya ni transition du majenya dron bon anga herata kono quoi aywa parce que mali be dinga mi ngono sa be ka bo quoi mais ni mo gore na ni ko fe yala o se ka transition me joro mina sa o lu be se ka joyen o be o lu se ka joyen wa ini gali voilà o de problème ya quoi aywa d'accord on a vers la mali basigi ami Sadio merci bien comme malem bela jili fo Espagne Dambele merci bien alibi franci du koloka anga mawbe no alibi minyi wasa kulubali madame kulubali wasa minyi musa kulubali na anterido anterikundo jamkan kan baba kundo minyi atana ana afrumsona deumbe ni watina franci ambu bela jele fu ni watina minyi segu tanja mamadu tanja katasi ni watina minyi musa sisi na afrumso lu mariamo jawray mumed jawrani afrumso lasha maiga bela jele malame franci denena ni watina ameta japon ka fe don minyi yoro trawre be japon amba fu dante fulla minyi congo brazzaville mamadou drame na afrumso awaye gafure awa
be Bamako min yi bango ni plateau la no min yi modern be Congo ni watna bafu Laji Touré Congo Brazzaville Kane Sissoko Congo Brazzaville kata se min yi Kaba Sissé na furum su Congo Brazzaville alini min yi Dr Bouba Dial Bokar Dial alifan be Congo Brazzaville ambu bela jele fo dante folimina Tantala suskaw feno femi Aruna Kulubali alebe kan lameni watne jam kan kanu babado kabo Sissé ko korba sitala no ameta Amerique ni watina femi ni madame Bari ni oye madame Banga fo no ye Fatmata Jara Poupé alebe kan lameni watina minyi sako bafana be États-Unis d'Amérique ni watina mbafu dante fulla minyi nundaw ye kabo Congo Brazzaville mbafu kata se minyi Yafa Mamadou Yafa alebe Congo Point Nord anga fulu bu bela jidenye Olni tamni mi ka kanyasi program furangi ma bela jidema no Cheikh Salna ka jamaye ni watina relu mu sallo Europe konnana minyi équipe Bamako ya no amdalay kaw feno ambu bela jide fu dante folimina ni kenekle nga mumtu me folni tamni takasuma ka brebre ka nyesi minyi Mamadou ma ni watina Mamadou Traoré naka dimbe salbu kuran na resimbe kon minyi Guinée kotolo kamba funu watina amdimbe bela jide fu ya Nega surabe auka blala alibi sanga mimba mulo atoti chamaye minena minyi nega suraye mariye munumbe mariko kanana auto bisega wulike no ye 00223 24 78 00223 24 98 98 Ramun bula kanta sisa jamumbe femu kambi angelme ka kregren liana wala sa femi jamana demumbe tamarola fona bse kudado jamana kola chugomina femi ni wilka jomumbe anga jamana kono bi Comment tu fais un mot de Wulika Jomina Kuma Biniga Jurla Flo Allô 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 Anikile Wa alaikum salam Somo wakene Buongiorno Buongiorno Come che stai Come che stai Tutto buono Tutto bene Tutto a posto Sai Hai praki digade Ah min digi don Come giocari Iga kene Ouais ça va Aruna awero du Abdou ebe musique munu kala ebe musique munu kala ibi jo fulo musique ka bande kala to ka tige ngodo wato mawara to wuri like iba fari kala ya itla ka musique tige tu yara kuna ya kuma no Kulubali ebe sila kenifo aha sila keni me sila kenifo ay grand sila kon kote aywa ede afode obe abem sila ay sila mo do no de koyi ngo sila bekele Aywa. Petit sila wo, Amerique sila wo. Sila be sila. Aywa tabarakala. Ani kamera kinimbe wala gaboye. Ga tunna kuma kan tunna no Arno Kulubali. Aya tunna. Ja kantada. Aywa. Abe ngo. Abto kona ma tu dola abe baga ke. Voilà. Na sengena beta. Abe barka tunu. Ngo mbe Menga pe ni fana fo France. Awo. Chan Marco. Chan on kra mo yane antu se go fore. Aywa mbe Chan Marco fo. Aywa tabarakala. Ka ere Abdou Touré fo. Ajalani. Ini jija. Aywa tabarakala. Vraiment sa fani daba mana. Awo. Fana di sekoke. Aywa tabarakala inshallah. Ka teka fo mo be fo. Bela jeli ni fullamle. Aywa foli do. Aywa. Et bon dimanche. Ajalani ko jugo Kulubali. Merci bien Aruna Kulubali. Au revoir. Merci bien. Alibi ni kun Aruna Kulubali ka bo susu jamana kan wati na amita Allemagne minyi Umaro Dambele na le 16e président Allemagne anga foli bayi ni wati na dante folla Tukamara anya fo chomina mi na tawla angel mekal labe mbake ni jerejekulu be ka damene ministère de Malien l'extérieur et de l'intégration africaine na ni to kuray ministère des Maliens établi à l'extérieur et comment on appelle à l'intégration africaine donc anni ulu ani uka barabul fora tufe beno mini ko développement anu bi ñon kalama délégation générale de Malien l'extérieur anu fona ñon kalama nga jom kay mena krengre abi do kulu min kono femi mali dewni
ni dogokun an bɛ jamu kɛ karidon fɛ nka kalo o kalo an bɛna jamana kelen sugandi jamana min bɛ yen nɔ n'an bɛna jamukan sigi ale kan jamana in kɔnɔ mun de b'a kɔnɔ quelles sont les opportunités maliyɛnw bɛ mɔgɔ hakɛ joli ɲɔgɔn don maliyɛnw ka tɔn minnu bɛ yen nɔ olu bɛ yen wa lasigidenw bɛ yen nɔ wa u cɛlaw bɛ cogo di min ye au conseil des malien extérieur conseil supérieur de la diaspora malienne ka taa se min ye comment on appelle CNJ o mun bɛ yen nɔ ni u bɛ malidenw tɔgɔ la olu bɛ fan o fan ani u bɛna kuma o jamana ninnu kɔnɔna na maaw bɛ sigi la yɔrɔ minnu na u bɛ ɲɔgɔn kalama wa activité ye jumɛn ye fɛn jumɛnw bɛ yen n'o b'o jamana kɔnɔ ni maa bɛ fɛ ka taa yen nɔ kan ka mun ni mun kɛ an t'u ni jamukan kura ye an mun bɛ yen nɔ n'an k'a ma ko grand format mun bɛna sigi aw ye kalo o kalo mun kɔni ye nataw la ni ala sɔnna ma n'ala ma basi kɛ a bɛ jamukan kunfɔlɔ sɔrɔ min ye nin avril kalo kɔnɔna na san nin kalo ka se jamukan kunfɔlɔ bɛ sɔrɔ a bɛ kɛ dɔgɔkun wɛrɛ ye wa a bɛ kɛ dɔgɔkun bɛ da kan ye wa an kɔni ma kɛ ala ye k'o dɔn fɔlɔ sabula labɛnba de bɛ sen na n'o y'i bɔ a la a bɛ se ka kɛ fana an bɛ labɛn kɛ dɔgɔkun ka bɛn ni kari nata ye nka mun kɔni ye jamana fɔlɔ an ye mun sugandi o de ye Côte-d'Ivoire jamana ye an y'o fana sugandi ka da mun kan Mamadou Camara n'i ye malidenw lajɛ maliden minnu bɛ jamana kɔkan na fɔlɔ ko n'i ye maliden dan 3 o 3 n'i ye a da 3 ye ko kelen bɛ kɔkan na donc o kɔrɔ ni maliden ye 18 ye i b'a sɔrɔ 6 bɛ kɔkan na n'an yɛrɛ kɛla 20 ye i b'a sɔrɔ 6 n'a kun ka fɛn bɛ kɔkan na o n'a ɲɔgɔnnaw donc Côte-d'Ivoire ta de ka ca kosɛbɛ ni jamana tɔw bɛɛ ye donc an b'a daminɛ yen na tɔw ta mun fana bɛna kɛ o kɛcogo fana an bɛ fana ɲɛfɔ maaw ye donc ni ala sɔnna ma dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔ Mamutu min fana nisɔndiya ko ye an kun y'an balimamuso dɔ ka kuma bila yan nɔ k'a fɔ a ka welewele kan kun ye a ka cɛkɔrɔba u ka yɔrɔlamɔgɔw cɛkɔrɔba kɔni bɔla a bɛ Côte d'Ivoire a bɛ san caman bɔ olu y'a ɲini cogo bɛɛ la k'a fɔ u bɔra dugu min na u ka se ka dugu in dɔn ka se ka fa somɔgɔw dɔn min ye ba kɔni ye o tanyana fɛn min ye sani ala ka wele ka se cɛkɔrɔba yɛrɛ ma maa tɛ kocogo dɔn u ka se ka so dɔn ka se ka somɔgɔw dɔn Mamutu an ye wele bila yan nɔ Dumasi Mamutu kuma lamɛn ka ɲɛ dɛ o Dumasi kelen den somɔgɔw yela Mali la o Dumasi kelen lendi ko tɛ dɛ an ye ci bila Dumasi min o Dumasi kelen bɛɛ donc an ye liyɛnw tere an ni mɔgɔw kumana telefɔni na o y'u somɔgɔw ye bi olu bɛ siran n'ala ma basi kɛ ni avril kalo yɛrɛ la o bɛ taama ka taa se fo ma Côte d'Ivoire yen nɔ ka t'u ɲɛda ɲɔgɔn kan a mana kɛ cogo o cogo o ye famille kɔni kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni donc jamukan in ye nin fana de ye Mamutu Camara a kɛra sababu ye maa caman bɛ yen nɔ a donna k'a fɔ k'olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ jamana ni jamana k'u to kaso la k'u bɔ a kɛra sababu ye maa caman bɛ yen n'olu tun balilen bɛ so ni kungo cɛ u ye kulekan bɔ jamukan in kɔnɔna na u sera ka bɔ Mamutu a kɛra sababu fana ye maa caman ka mɔgɔw kun tunnen bɛ u la olu sera ka ɲɔgɔn ye Mamutu donc la radio jɛka fɔ i n'a fɔ a fɔra cogo min na c'est vraiment la radio des grands événements et au-delà de tout ça an bɛ fɛn wɛrɛw fana kɛ mun fana bɛ yen nɔ c'est vraiment c'est sûrement extraordinaire an ka taa fɛ